billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abadin Sherif La TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔ la. Bi an n'an ka malimatu an bɛna ka na baroba kɛ ka sanga ni waati belebele an kun bɛ wagati min kan. Malimatu bɛna foli kɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka don baro kɔnɔna la. Seyda Hajara, salamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين ولا سيما عبده وسيده وسيد الخلق أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الأخيار وبعد. السلام عليكم جميعا. Nebefo l'islam ya ka foli kan kerengere foli ni sanga fota lela fo wati kelen ta lela aljina kono don ka foli do nala de la kanena awbeke aljina don kay me foli la se la men baga bela jelema mako fen fe be kan na jeni wati konana ani munun be na angani kibariyan soro wati werala ande defo kerengere ni ala amanga sherifu kefu fo ya no fo bangen jangone bulamba fo folila foli ni an bɛ fɛn fɔ min bɛ bɛn an da ma n'o tɛ dɔw tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka d'a kan olu kanunen de ɲinina an fɛ kira ka kumakanw na kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko an ka kira so dunbe sanuma ninnu an ka kɛ u fɛ an ka tugu u la an k'u ka kɛwalew ladege ala k'an sara ni hɔrɔma ye ya rabbi ya ma sherife kɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ka barika don an n'u la ala k'an n'a simaya halisa a b'an ɲɛ ka ɲɛtaa sira min yira an na ala k'an mɛn o la ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ya rabbi ya ma ala k'an bɛɛ kɛ kira ni a so dunkew kanubaga ɲumanw ye bi haki muhammad wa ali muhammad. Laga duwawu bɛɛ lajɛlen. An ka malimatu n'o ye Seyda Hajaratu Bagayogo ye a bɔra ka foli kɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na. Malimatu an bɛna baro kɛ fɛn min kan o de ye alakira kisi ni nɛɛma bɛ a n'a sodenw sanuma ale mɔden sanuma n'o ye Imamu Useyini ale ka bangeli waati olu de bɛ ka tori ka gɛrɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛna ka na baro kɛ ale kan bi. Imamu Useyini yɛrɛ kuma jumɛn de la a bangena ani a bangera yɔrɔ jumɛn de la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ande Allah subhanahu wa ta'ala barkada bilbilila ale ni an kerengere ni Imam Hussein doni kada ka kala yɛrɛ sigi fɔlɔ ko Imam Hussein tɔgɔya la o ala ka fisamantiya dɔ de ka di jɔma bɛɛ tɛ o sɔrɔ ala ni an kerengere ni an bɛ ala barkada an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo ka barkada ni o ye kada ka kira a ka cidenya an tɛ se ka sara foyi di a ma an tɛ se ka foyi kɛ ko kira ye bonya min se an ma fɔ a kɔlɛ ninnu fanga k'u fɛ an k'u dɔn k'u ka waatiw dɔn u ka waatiw laduman k'o dɔn minnu fana gɛlɛyara u ka waatiw kɔnɔna na k'olu fana dɔn hakaza ka ala ka jɔnw hakili jigin o la an b'o sigi dɔ de la bi ni ala ka fisamantiya de ye ka na anw ma an ka sigi kira mɔden tɔgɔ la n'o ye Imam Huseyini ye alayhi salam. Malimatu an bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan ko Imam Huseyini ale bangena waati jumɛn Imam Huseyini ka bangeni an bɛna an da don o la hakaza a yɛrɛ bɔra fa minnu na an bɛna tila ka se o ma inshallah ani ba ɲuman min a bɔra o la Imam Huseyini ale bangena sungaloma kɔnɔ tile 3nan n'o ye an ba Fatima denkɛ filanan ye a bangena sungaloma kɔnɔ tile 3nan n'a bɛ fɔ o ma ko Shaaban kalo a bangena o tile 3nan a bangena o tile 3nan ka bɛn hijira san 4nan ma kira bɔlen na Makan ka taa Madina ka bɛn o san 4nan ma inshallah ni ala ka jɛ a bangena ni waati de kɔnɔna na
inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame an ka malimatu fo ka barikada. A bɔra ka ɲɛfɔli k'an ye Imam Hussein ka bangeli cogoyaw la. O faamuyalen kɔfɛ ka bɔ malimatu an bɛ segin ka na i ma tuguni. Imam Hussein yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ dɔɔnin jumɛn de? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne ko Imam Hussein bɛ dɔɔnin min ye o ye kumaba ye an bɛna fitinin dɔrɔn de fɔ o la. An b'a daminɛ fɔlɔ a bɔra mansa fila minnu na ka d'a kan den ka dɔɔnin yɛrɛ fɔlɔ o ye bɔkolo ye. Malimatu bɔkolo ye fɛnba de ye. Adamaden ka bɔ bɔkolo ɲuman na o ye bonyaba de ye Ala b'a di jɔnw ma. Ni Ala y'a di ma fɛnɛ hakaza ayiwa e de b'i jija sisan nɔ bɔkolo ye e kana kɛ sababu ye k'a kuma sulu. An b'a dɔn an ka imam ti o ye. Imam Hussein bɔra bɔkoloba de la. A bɔra bɔkoloba de la fa ɲanfan ba ɲanfan. A bɛɛ lajɛlen ye wasoyɔrɔ ye. Fa ɲanfan a fa ye Imam Ali de alayhi salam. Bɛɛ bɛ Ali min dɔn. Bɛɛ b'a fɔ ko Ali ye cɛfarin ye. Ne ko Ali ka cɛfarinya ayiwa an bɛ o fɔ cogo min na a ka dɔnniya fɛnɛ o ka girin ka tɛmɛ o kan. Seydina Ali n'o ye Imam Ali ye Ala ka jɛn bɛ a ma. Ale ka dɔnni sahabaw cɛla a ma dogo. Kira ka sahabaw cɛla a kun dogolen tɛ. Hakaza Abu Hanifa ka mangutuli la sahabaw ka karamaw fɔli la. Ama Imam Ali ta fɔ min kɛ a ka kalandenw y'a ɲininka ko tuma ko i ye nin bɛɛ fɔ sahaba cɛ saba ninnu ma n'o ye Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan i ye nin bɛɛ fɔ ninnu ma yala Ale do. Abu Hanifa ko Ali ne m'ale bila sahabaw ka minɛn kɔnɔ ale ka daraja bɛ o sanfɛ. Donc Imam Hussein a bɔra nin cɛba in de la n'o ye Imam Ali ye. Dɔnniya la maa si ma bila an ɲɛ wa n'a fɔra ko ka silamɛya defan fɛnɛ ni bamuru ye maa si ma a dan o la. Imam Ali fɛnɛ ale fɛnɛ bɔra cɛbaw de la. Baɲɛnfan fɛnɛ Imam Hussein a bɔra min na o dogolen tɛ n'o ye an ba Fatima Zahra ye salamullahi alayha sayyida nisa'il ahlil janna sayyidatu nisa'il alamina ale y'a fila bɛɛ ye diɲɛ ta alikiyama ta o bɛɛ musow ka ɲɛmɔgɔ don. Ni an bɛ waso ni an baw ye an b'a dɔn k'a fɔ ale fɛnɛ y'an baw ɲɛmɔgɔ ye. An ba Fatima Zahra donc den minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ waso ni u baw ye Hasan ni Hussein olu ka waso ka bon ni den bɛɛ ta ye. Den minnu fana bɛ yen k'olu bɛ waso ni u faw ye an b'a dɔn Fatima Zahra ale ka waso ka bon ni bɛɛ ta ye. Donc Imam Hussein bɔra o Fatima Zahra de la. O Fatima fana bɔra Muhammadu Rasulullahi de la. Muhammadu Rasulullahi bɔra Abdullahi la. Abdullahi bɔra Abdul Muttalib la. Seydina Ali fana ta bɛ tila ka taa danbeya ka taa Abdul Muttalib kelen na. Donc kira Fatima Imam Hussein i ka kuma faamuya ale yɛrɛ ni Imam Ali u bɛ danbeya ka taa bɔkolo kelen. U bɛ tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bɔkolo kelen na. O de ye bɔkolo ye koba de ye. Adamaden n'i bɔra bɔkolo ɲuman na o yɛrɛ fɔlɔ o ye Ala ka fisamantiya dɔ de ye jɔn ye. Yɔrɔ bɛɛ kɔni tɛ kelen ye Ala yɛrɛ bolo. Jɔnw fana yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn min bɛ min ye. N'i y'a sɔrɔ danbe t'i la i tɛ danbetigi de dɔn. N'o tɛ ni danbe bɛ maa o maa la i bɛ danbetigi dɔn. N'i y'a sɔrɔ fɛnɛ e t'a dɔn ko bɔkolo ɲumanya bɛ yen a bɛ se ka kɛ e tɛna mɔgɔw woloma k'a dɔn ko karisa de ta ye bɔkolo ɲumanw ye anw ta ayiwa anw kɔni fɛnɛ bɛ ninnu jukɔrɔ o bɛ se ka kɛ. Donc adamadenya la f'an k'a faamuya k'a fɔ ko Ala yɛrɛ de ye dɔ fisaya dɔ ye o ye Ala ka fisamantiya ye. I n'a fɔ Ala ye nabi ɲumanw ta ka dɔ bila dɔ sanfɛ ka waliyu ta ka dɔ bila dɔ sanfɛ adamaden gansanw fɛnɛ bɛ ten a dɔw la an ka Ala ɲɛ siranyaw bɛ an bila ɲɔgɔn sanfɛ. Imam Hussein a bɔra nin bɔkoloba ninnu de la
n'an y'a ta fɛnɛ a bɔra ba minnu na hali olu fɛnɛ baw n'an y'o fɛnɛ lajɛ a bɔra ba min na n'i y'o ba fɛnɛ lajɛ n'o ye Sayida Khadija al-Kubra ye an ba Fatima ba an b'a dɔn an ba Fatima ba fɛnɛ tun ye musoba de ye n'o ye Imamu Hussein mamuso ye o y'a mamuso ye ba ɲanfa o fɛnɛ tun ye musoba de ye n'i y'a mamuso fɛnɛ ta k'a lajɛ fa ɲanfa Fatima bintu Asad o fɛnɛ tun ye musoba de ye alhamdulillah Fatima bintu Asad Sayyidina Ali ba ni musokɔrɔba in kun ka ɲi ka d'a kan danfɛn min ka di Ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'o ye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ni ɲan'o ma dɔrɔn a bɛ fɔ k'i ka ɲi mamatu an bɛ sira fara dɔɔni Alakira sallallahu alaihi wa sallam waati min na mɔkɛ fatura k'a to feeretanya la ni Abu Talib y'a ta ka taa n'a ye a ka so an b'a dɔn ni dutigi ye den ta ka taa n'a ye n'a ma diya du furumuso ye den tɛ lafiya dɛ mais Alakira sallallahu alaihi wa sallam waati min na a bɛ Abu Talib ka so Abu Talib furumuso n'o ye Fatima bintu Asad ye a ye lafiya siya fɛn fɛn n'a bɛ se k'a kɛ a y'a bɛɛ dɔn sama ka se an kuntigi Muhammadu ma sallallahu alaihi wa sallam o de kosɔn kuma caman n b'a fɔ n ka kumaw la n ko Fatima sababu ni muso n'an y'o ladege a ka ca la an ka duw bɛ diya duw bɛ diya sigida bɛ diya hakɛza furukɛw bɛ lafiya hali denw yɛrɛ bɛ lafiya sabu ni muso ɲana dɔrɔn a b'i n'a fɔ e ye lafiya bonda de dayɛlɛ ka bila i den ɲɛ ni muso ɲana lafiya bonda i y'o dayɛlɛ i furukɛ ye ni muso ɲana lafiya bonda i y'o dayɛlɛ sigiɲɔgɔn ye Fatima bintu Asad tun ka ɲi kosɛbɛ tun ka ɲi a ɲana Alakira ma donc Hussein bɔra nin musoba minnu na ani nin cɛba minnu na ninnu ye jɔyɔrɔba de kɛ Ala ka kira ye donc Hussein alayhi salam faɲanfa baɲanfa an y'a dɔn sisan Hussein bɔra min na n Fatima sababu ye n b'o yɔrɔnin na tɛmɛ Fatima bintu Asad ye Sayyidina Ali ba ye an k'a ɲini an k'a dɔn jɔn de tun don a ye ɲumanya caman kɛ kira ye a ka lamɔ kɔnɔna na ani Fatima bintu Muhammad ale de an b'ale ka sigi kɛ ka caya hakɛza an ka karamɔgɔ n'o ye an ka sherifikɛ ye n'o ye an fa ye n'o ye Mali silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ye bi a ka sigi bɛ kɛ ale fɛ a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ fan bɛɛ fɛ alhamdulillah an ba ne ye tanti Fatima ye ale bɛ Fatima Zahra ka sigi kɛ alhamdulillah an b'u bɛɛ fo Ala k'an ba ninnu an n'olu bɛɛ simaya Ala ka si jan d'an bɛɛ ma Ala ka ladegebaga ɲuman di u ma ya Rabbi ya ma Fatima Zahra o ye Fatima ladegebaga filanan ye min kan ka ladege muso bɛɛ ɲɛmɔgɔ y'ale ale fɛnɛ bɛ tɔ fila min bɛɛ sanfɛ mais ni Fatima saba in ɲana kosɛbɛ Fatima sabanan o ye Fatima Ummul Banin Fatima min furula Sayyidina Ali fɛ Fatima Zahra tanyane ka bila a den ninnu kunna a da kama yɔtu Fatima Zahra tanyana ka den fitinin de to tanyana ka den ninnu fitinin de to donc Hussein bɔra nin musoba ninnu na ani nin cɛba ninnu na bɔkolo ɲuman ko dan don waso yɔrɔ dan don donc kunkɔrɔta yɔrɔ dan don ale yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kɛ den barikama ye den min na bɔkolo kuma sulu donc nin de ye Imam Hussein ye an bɛ se k'a dɔn cogo min na alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka barika da k'an ka malimatu fo kosɛbɛ Imam Hussein dɔnni an y'o dɔn kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen malimatu hali bi an bɛ Imam Hussein ka baro kɔnɔna de la a balimaw i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna Imam Hussein balimaw la alhamdulillah rabbil alamin malimatu an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim Suratu Rahman kɔnɔna na
ala bina fa yana ko marrajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzaq لا يبخيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج من بينهما لؤلؤ والمرجان الله أكبر صدق الله العظيم إمام حسين لا بل مكري لؤلؤ والمرجان إمام حسين بل مكنا لي لؤلؤ والمرجان لدو أفرق الدنيا الجنة فلكوي الجنة مصرفين لولو لمرجاني الجنة مصرفين ربي من فنك بلا كورونا دي لولو يرد ميرا مي يدنيا كورونا دي كوني هل سو فاليري يري مدوما فاليري يري مدوما donc balma kunda balma babule ni lulu لمرجاني مي حسني أقرأك إمام حسن دي فاطمة الزهراء سيدنا علي بن فلوي إمام حسن ni علي بننا هجرة سبنا ولا ما أسان فلانا أفلا بيفو عليك بننا mais son chaman de sabari fo hijra san sabana ne fo imam Husaini alayhi Hassan da hondi ko fe balma muso du bulu ne Zainab al-Kubra ani Umm Kulsum donc oyu balma muso flawi mono ne ñanama yake jiya sosirina alaka anke ukanu baka yere ya rabbi ya ma ukanu nafa alaka dama alaka ukanu nafa de ama donc imam Husaini imam Hassan alsa alaka rande kuma kan bilibili dofo yara ko Hussein al-Hussein alaka rada fa sallallahu alaihi wasallam al-Hussein misbahul huda was-safinatu an-najah donc imam Husaini yarade kanda fitna yene liyali ale kisi kulini wa kanda fitna yene ndido donc o fara imam Husaini na abalma ke no ya Hasani ala kira ko ana o flade aljanna funen ka kanya moy aljanna kono na funen ka fenfe bi aljanna kono menen flade be ka nyamo ko dara potigi wajela no amba do yo barake yo da mitigi yake kira yo katta mende yira ana kayira ana fara ko minen fla be ba yira ka fa balma be ala ni kira kuma na ana balmaka ni fla ne be minen fe ala ke mo ko fe mo ko min be no fe donc ayo fla de to ayo fla to ko ma Hassan ni Hussein ayo fla to ko ma donc o ba yira ka fa halsa balma be ala donc balma so fanande ala ne Zainab al-Kubra ale ni Zainab al-Kubra ayo joro bake Hussein geleya watila alayhi salam ajma'in ala ka famille ko nyimandi alhamdulillah ali be malmatu ambe imam Hussein nga baru hukum konnal imam Hussein ka balmo doni ko fe aga kunya ere kunye jumende aka sirno kunye jumende na faradre ba do ko ye imam Hussein ko alhamdulillah imam Hussein alatu me wele ko Abu Abdullah Abu Abdullah de tuye aleka don to koy a imaw chela ya ka don to koy a imaw ni ko Abu Abdullah dro adama ko ba do ka foki kame Hussein bon Ali dina alayhi salam Hussein tumbe doni ni alhamdulillah la famille ko amin bela jelen temeni ko fe imam Hussein nga kunya doli oni abalmo bela jelen doni ko fe aye wakati jolle ke imam yana aka imam ya aye wakati jolle ke o konnal alhamdulillah rabbil alamin imam Hussein alayhi salam amala depuis ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale fatule ahal betu fenina amba jate ko sayyidina Ali bin nana ala kira ko fe ahal betu ka jati mais jate yarala la fa ko khalifa nani nan kara
Imam Ali donc Imam Ali kɔfɛ Hassan de nana donc Hassan kɔfɛ Imam Hussein de nana donc Imam Hussein a nalen ka se a ka fatuli ma n'o kɛra hijira san 61 na b'a lajɛ Imam Hussein ye waati min kɛ a ka waati in gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ a ye waati gɛlɛnba de kɛ Imam Hassan talen kɔfɛ a ye waati gɛlɛnba de kɛ a ka waati in bɛɛ kɛra n ti mɔkɛ ka diinɛ labila n mɔkɛ ka diinɛ n t'a labila ka d'a kan Imam Hussein de b'o fɔ waati min na a ka khalifaya waati kɔnɔna na k'a kana baaya kɛ Yazid ye Imam Hussein b'a fɔ ko ale ɲɔgɔnna o ti baaya kɛ Yazid ɲɔgɔnna ye sani a ko yɛrɛ fɔ a b'a yɛrɛ ahal beitu yɛrɛ majamu إن أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ومحل رحمة بنا فتح الله وبنا ختم ويزيد رجل فاسق شارب الخمر مؤمن بالفسق مثلي لا يبيئ مثله Imam Hussein bin defo on de nabi nyuma ya so dungi on de chide ya so wa alaka hele a place aba abe tawo de ka yoro la wa dala ni kera ni on de wa datu ni fene be kene on de ni yogona ala kira mode Fatima Zahra de Sayyidina Ali de oti baya ke ni ɲɔgɔnna ye ne ye Yazid ye donc a ka khalifaya waati a gɛlɛyara kosɛbɛ a y'a ka waati bɛɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔna na a balimakɛ Hassan kɔfɛ Hassan bɔlen de ale nana khalifaya la fo ka taa se a ka shahidu suya waati ma n'o kɛra don gɛlɛnba ye kɛra don gɛlɛnba ye silamɛya o ani minnu tɛ silamɛ bɛ a ma dogo Imam Hussein ala ka an nafa ni a barika ye a n'a a fa sanuma a n'a ba sanuma a n'a mɔkɛ sanuma a n'a bɔnna sanuma bɛɛ lajɛlen ala k'an nafa ni barika ye ala k'an balo nɔfɛ n'an bɛ fatu fɛn o ka sɔrɔ an b'u ka sira in kan ala ko nɔgɔya an ye ya kɛ Muhamadu ala k'o dugawu minɛ alhamdulilayi rabbil alamin hali bi ani an ka malimatu bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɔra ka kuma minnu fɔ an ye sisan ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma hali bi diinɛ ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ala ka an dɛmɛ a yeli la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen malimatu hali bi Imamu Hussein ka baro don fusamantiya minnu b'a la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Imamu Hussein ka fusamantiya kan alhamdulilahi rabbil alamin Imam Hussein ni ko k'i bɛ olu ka fusamantiya fɔ kuma dɔ la i bɛ yɛrɛ nɔrɔ de ni a ye k'i yɛrɛ nɔrɔ n'a ye cogo di ka d'a kan olu ka fusamantiya fɔli a dɔ la i bɛ na lakaleli min kɛ ala bɛ valeur dɔ don i la ni o ye n'o tɛ ala yɛrɛ ye maa minnu dɔɔni ka mɔgɔ minnu jira mɔgɔw la olu kɔni o dɔɔnin don u ka bonya u ka karama donc ala b'a yira jɔn na a b'a yira a ka jɔnbaw la an k'o fɔ ka d'a kan bɛɛ tɛ se ka ahal beitu dɔn n'o de fɔ u ka dɔɔni yɛrɛ ye fusamantiya de ka ɲɛsin jɔn ma donc ni ala y'a di ma k'i tugu u nɔfɛ ka fɛn fitinin k'u kɔ i n'a fɔ anw filɛ ka fitinin min kɛ u nɔfɛ o ye karama dɔ de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma ala ye an kanu ni min ye alhamdulilayi Imam Hussein ka bonyako a ka can kosɛbɛ a dɔ ye jumɛn Imam Hussein yɛrɛ a kun ka kuma man ca mais n'a ye kuma o kuma fɔ o kun ye kuma ba de a ka dakuruɲan kelen i b'a sɔrɔ o dakuruɲan kelen kɔnɔna na i b'i yɛrɛ ɲini a kɔnɔna na i b'i yɛrɛ ɲini a kɔnɔna na cogo di i bɛ leçon babaw de sɔrɔ o dakuruɲan kelen kelen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ka kuma dɔ la
a b'a fɔ ko la adaba liman la akla lahu. Donc mɔgɔ min ye ale kɛlɛ dɛ ladabuya t'u la parce que hakili t'u la. Donc k'a yira k'a fɔ tellement n'ale tun dɔnnen fɛ u tɛna ale kɛlɛ quoi. Imam Hussein a bɛ fatu a ka shahidu suya bɛ kɛ don min na k'a dɔn k'a fɔ ko nin cɛ in kun ka di Ala yɛrɛ ye. Fɛn o fɛn min tun bɛ Karbala a bɛɛ kɔrɔla tun kɛra jeli ye Imam Hussein fagalen. A bɛɛ kɔrɔla kɛra jeli ye. Imam Hussein alayhi salam a nɔfɛmɔgɔw seriyara k'a fɔ Imam Hussein n'a y'a da kun don fɛn fɛn min na k'a fɔ ko Ala ye nin kɛ tan Ala tun bɛ sɔn k'o kɛ i n'a fɔ o tun bɛ kɛ a mansaw ni a balimakɛ ɲɛ cogo min na. Nka bɛɛ bɛna fɔ ko Imam Hussein nin gɛlɛyaba in dara ka kama Ala wele a yɛrɛ ye. Imam Hussein ba ne ye Fatima Zahra ye. Fatima Zahra alayha salam o tun tɛ Ala wele a yɛrɛ ye. Fo don dɔ la Hasan taara ka taa sɔrɔ a bɛ ka Ala wele a bɛ ka Ala wele a bɛ ka Ala wele. A m'a den foyi tɔgɔ fɔ Ala wele in kɔnɔna na. Imam Hasan b'a ɲininka a tilalen ko ne ba e ye nin bɛɛ fɔ sigiɲɔgɔn hali ma fɛn fɔ anw. A ko awɔ ko ajar summa adar. Sigiɲɔgɔn ani dunanw dinɛ in kɔnɔna na ka d'a kan olu de ye dinɛ dugulen olu de ta ka gɛlɛn ka tɛmɛ anw ta kan. Donc Imam Hussein tun bɛ Ala wele mɔgɔw ye wa a bɛ jaabi o ye karamaba de ye Ahlu Baytu bolo. Hali bi kira bɔnnaw o kelen don. E min bɛna Ala wele ɲini u fɛ e ka da laban ye. N'i ma da fɛn fɛn la o t'i nafa o t'i mago ɲa. Donc Imam Hussein ka karama dɔ ye duwawu jaabi ye ani Ala ye kabako minnu yira Karbala kɛnɛ kan jɔn na o ye karama dɔw ye Imam Hussein ko yɛrɛ la. Ale de tun b'a fɔ a ka kumakanw na ne kuma ye ɲɔngirinn'o yɔrɔ ye. A tun b'a fɔ a ka kumakanw na ko iza tammal aql naqasa kalam. Ni mɔgɔ hakili tun dafara i b'a ye a ka kuma fɔta a bɛ bɛrɛbɛn. Donc Ala k'an nafa ni ninnu barika ye. Ala k'an nafa ni ninnu barika ye. Donc kira ko min na ko Hussein minni wa ana min Hussein. Ne bɔra Hussein na Hussein bɔra ne na ne fana bɔra Hussein na ka d'a kan a ka kɔlɛ fanba a bɛna bɔ Imam Hussein na. Donc Ala ka an nafa ni Imam Hussein barika ye. Ala k'an ka kanubaga yɛrɛ ye. A bɔla minnu bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ Ala k'an k'u kanubagaw ye. Ala kan'an k'u juguyabagaw ye ya Rabbi ama Ala k'an nafa n'u barika ye. Ala ka diɲɛ suma n'u barika ye. Bi haki Muhammad wa ali Muhammad. Amina Rabbi Ala k'o dɔgɔnin. Ayiwa malimatuw ka da wagati cogoya kan folikan min b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n foli kɛ an ka sɔrɔ ka baro kuncɛ. Alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ ani lajɛbaga bɛɛ n bɛ bɛɛ fo. Imam Hussein ko de don kalanden baro don fitinin min fɔra a kɔnɔna na o ye Ala ka fisamantiya ye min ɲana ayiwa min fɛnɛ ni o ma bɛn se ma an bɛ Ala deli ye Ala ka bɛn se ma d'an ma an ka sigiw bɛɛ lajɛlen na an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an karamɔgɔw fo minnu ye ni kumakan ninnu don an da an b'olu fo kosɛbɛ an b'u fo minnu ye Ahlu Baytu yira an na an b'u fo an bɛ Ala deli Ala k'an kɛ Ahlu Baytu kanubaga ye an bɛ an ka sherifikɛ fo halisa an b'a fo Mali silamɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ an b'a fo an bɛ Ala deli Ala ka sijan d'a ma halisa Ala ka sijan d'a ma halisa Ala k'a mɛn an ɲɛ Ala k'a mɛn an ɲɛ an bɛ teleso mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ fo Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an bɛɛ ma baara an k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ten
ala ka sijan kalfana jamana ye ala ka kolosuma ala ka nga jamana kolosuma ala ka kisi jugu dogolen na bangenen tawrama ya rabbi ama ala ka kolosi ala ka kolosi ala ka kolosi fambe ka kolosi wati bela jele wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam ala ka do bela jele alhamdulillah rabbil alamin ambe alla jabagani alla me baga bela jele fu malikono malikoka ka foli belebele ba ta di anga malmatuma wele sirama anana anga wele jabi a jarani amanyin ala fe doniya nafama ala ka di anama ka foli belebele ba ko ta ko di amfani an karamogo ma a Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara anamba bela jele olu munu kelenu ka kira na bono olu ka don tata ku kɛrɛkɛrɛ no de kira mɔdenw n'a denw ye an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sijani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ n'o ye a Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara sijani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma hali bi ŋaniya ɲuman min b'a kɔnɔ ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala ka a ka ŋaniya ninnu ala k'u wuli k'u jɔ a ye ala k'u k'a ka ala kama ani kira n'a soden sanuma salli ala rasul salamu alaikum wa alaikum salam